Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye, min ye juma su, an bɛ o kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Su in na baabu ye hakili walawala kɛnɛ ye, nka bi su in na, an yɛrɛ dɔrɔn de bɛ yan, a sabu kɛ an ka maa welelenw, n'o ye CSDM maaw ye, u ka ɲɛmaa, ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ. Baara o n'a kɛcogo don, an'u ka congrès min fana kan ka kɛ sibiri, o labɛnw bɛ sen na. Falaye, an ka jamana, kabini degun min binna an kan avril kalo tile 25, don o don ji bɛ da ko sɛnɛ kan, wa don o don i bɛ ko kura mɛn a la. Kɛra jeli Bɛnkɛ Jabate ka kuma ye, koba ti kɛ ka caya, nka n'a ye kɛko kelen min kɛ, an bɛ mɛn o kan k'o lakali. Falaye, waleya in ni bi cɛ, an bɛ se k'a fɔ sibiri nata in, o y'a dɔgɔkun 3 ye. Nka an bɛ ka min lakɔlɔsi, o ye k'a fɔ ko in ko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛdɔn ka ban, ko in ko bɛɛ lajɛlen ma se ka faamu ka ban, ko in kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ma dɔn ka ban. Ko in nana laɲini minnu kama, n'olu ma sabati, a n'a ye laɲini minnu sabati, ani degun minnu bɛ an yɛrɛ da la bi, a bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ. Fanga kɔni ye min ye, binkanni min kɛra ka kɛ n'o ye, ale ye tribunal min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna, k'o ka wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ, ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. O b'a ka maa minɛw la hali bi, wa o bɛ ka to senna hali bi. Falaye, maa hakɛ min fana nana an fɛ yan, n'olu dɔw ma se ka bɔ, n'u dulonnen don, ni marifaw b'u bolo, ni dɔw donnen don maaw cɛla, ni dɔw y'u yɛrɛ yɛlɛma, olu fana sɛnsɛnni bɛ senna don o don, i n'a fɔ maa tɔw bɛ ka lajɛ cogo min na. Waleya in a kɛlen ni bi cɛ, an dafɛ jamana damadɔw bɛ yen, olu ka sɔrɔdasiw su bɛ ka ye, yecogo tɛ ka ye u la, faamucogo tɛ ka ye a la. A dun, a caman tun bɛ senkɔrɔmadondoli la a waati. Kɛlɛ in ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka ɲɛdɔn ni nɔgɔnin fɛ. O b'a to maa kan ka to ka i hakili la miiri. Kuma tɛ ni wulikajɔ ni sɛbɛnko talen don k'a ko la, ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, ka tila ka bɛɛ lajɛlen labɔ a kalama ko kiiri tigilamaw kan ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ. A b'a to, Falaye, n'i ye kunnafonidila ye, i b'i sen da yɔrɔ dɔn, i b'i bolo da yɔrɔ dɔn, i b'i kumako jateminɛ, i bɛ fɛnw sɛgɛsɛgɛ yanni k'i firi a kan. Maa caman ɲɛna ko ko caman bɛ yen k'o bɛna to u cogo la. Falaye, u kana bila o cogoya fɛ dɛ. Sariya ni maa si tɛ kelen ye dɛ. N b'a la, n t'a la, sariya mago de ma s'i ma. An bɛ dugawu de kɛ, Ala k'a fɔcogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Kuma tɛ a bɛ minnu ɲɛna ko ko in ko a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a tɛmɛn'o bɛɛ kan. Falaye, ni maa fatura ka ban, ni maaw tora a ko la ka ban, n'a kɔlɔlɔw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ, minɛliw bɛ sen na, o waati kan ka kɛ basigi wagati de ye. Nka nin bɛɛ la, Falaye, minnu bɛ k'a fɔ k'a ɲɛ o, minnu bɛ k'a fɔ k'a juguya o, minnu ye banbaanciwale kɛbaaw jukɔrɔma don o, minnu y'u ka ɲɛmaaw ye o, minnu b'a ko la o, lakalibaa ɲuman fara lakalibaa jugu kan o, nin bɛɛ ye maliden, a fanba bɛɛ ye maliden ye. O de b'a ko gwan maa la kosɛbɛ. Bi, n'i ye ko in ta k'a jate minɛ, denmisɛnnin caman taar'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na. Falaye, u yɛrɛ kan k'o sigi ka miiri. E de bɛ boli la su ni tile, da t'i ye, sunaa t'i ye, i bɛ marifaw kisili yɔrɔ ɲini, i b'i dogo yɔrɔ ɲini, i bɛ tu ɲini na, i tɛ se ka bɔ ka fɛrɛ. Waleya o waleya n'i b'a kɛ, f'i k'a labɛn, k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a ɲɛɲini, k'a ɲɛdɔn. Min ye mugu ni marifaw ni avion ye, i bɛ k'olu kisi. Minnu y'i bila a la, olu dalen don nin tubabu jamanaw la, olu dalen don arabu jamanaw la, olu denw t'a la, u musow t'a la. E de bɛ nin ɲanibilen na don o don. Wa min ye a n'a kɔlɔlɔ, a n'a dusukasi, a n'a ma min yɛrɛ ka jugu, Falaye, bi an ka dugu de ka dɔgɔ min denmisɛnnin ma don ko in na. Dɔw ta ye wariko nata ye, dɔw ta ye ka janfan siri, dɔw ta ye ka se ka dimi bɔ u yɛrɛ la. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa mɔmɔ ka ban waati min, o tɛ waati nɔgɔn ye dɛ. O de la, halisa an k'a to jamana ɲɛmaaw bolo, baara min don, olu bɛ se k'a ɲɛnabɔ. N'o tɛ, n'a tora an yɛrɛ dama ma, dimi min don i la kunun, ni ko i b'o bɔ bi, Falaye, dimi wɛrɛ bɛ fara a kan koyi. O ɲuman ye min ye, n'i ye siganamaa ye, i ye maa ye i dalen t'a maa la, kan'i ka kiiri tigɛ, kan'a fɔ nin don, kan'a fɔ nin tɛ, a fɔ fanga tigilamaw ye. A ka ca ala fɛ, n'olu nana ka n'a nɔfɛ, min bɛ kɛ o la, o bɛ bɛɛ lajɛlen sutura, o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma. An kana baga fila ma, an kana baga maraka ma, an kana baga bamanan ma, an kana baga burudamɛ ma, an kana baga suraka ma, an kana baga dɔgɔnɔ ma, an kana baga mɔsi ma, an kana baga bɔbɔ ma, an kana baga dafin ma, an kana baga sinafɔ ma. Min ye fulaw ni kasonkaw ni maninkaw, an kana se ɲɔgɔn ma, an ka to sigi la yaasa sigi ka n'o tɛ, ni bɛɛ lajɛlen i bɛ fujinɛ ka da maa kan fala ye, a caman ye nimisa ye dɛ. I b'a dɔn dugu kɔnɔ min na a bɛ fɔ ko kuma bɛ bɛnnen tɛ bɛɛ la wa fala ye, sabula ko bɛ dugu kɔnɔ, n'o fɔra e ye don min, i b'i ka kasaw cɛ ka taa de. O ɲuman ye min ye, an ka to an ka ɲɛmaaw kɔ, an ka to sabali ni muɲu kɔ, an ka basigi k'an taalan ye. Sariya ale fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ fala. N ko sariya de dɛ, sariya k'a jɔ a jɔyɔrɔ. Ni Ala sɔnna a ma, don nataw la, min ye procureur min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna fala ye, n'a bɔra don min, an na dantigɛli kɛ maaw ye. Nka yan'o cɛ, baro kɛlɛtigiw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, min ye armée cɛdenw ye, wulikajɔ ni cɛsiri u y'o kɛ Jijɛninkaw fɛ yen. Yɔrɔ saba u ye gosili kɛ yen, kilomɛtiri 40 ka taa tilebin fɛ Jijɛninkaw fɛ yen. Banbaanciwale ni kaba maa 15, u n'u ka moto, u y'olu bɔ baara la yen. Min ye gosiyɔrɔ filanan, o fana kɛra kilomɛtiri 40 ka taa Jijɛni tilebin fɛ. Min ye banbaanciwale kɛbaa maa 10 ɲɔgɔn, u n'u bolominɛnw, n'u ka u ka camp kɔnɔ minɛnw, an'u ka panneau solaire, n'u ka maɲɔgɔlɔn bɛɛ lajɛlen, armée y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci. Yɔrɔ sabanan kɛra kilomɛtiri 30 43 ye, halisa Jijɛni kɔnɔna na. Banbaanciwale ni wale kɛbaa minnu kun dogolen don yen, pick-up 5 tun b'u bolo, kun dogolen don yiritu dɔ jukɔrɔla la, an'u ka maɲɔgɔlɔn bɛɛ lajɛlen, armée y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci. U y'a jira sa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni tora senna yen bolo ninnu bɛɛ lajɛlen na. Min ye jɛkulu marifatigiw ye, k'olu ɲini, dugumacɛ minnu bɛ an bolo, olu fana ye larawulili k'a fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye Jean Élisée Daw ye, ko ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomafiri tabaw ma, ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la, jamana bɛ se ka basigi cogo min fala. O hukumu kelen kɔnɔna na, min ye Aguelhokkaw fɛ yen, banbaanci jɛkulu dɔw, olu ka maa siganama tun bɛ munumunu saalo la, a na kɛ tɔw taara k'ale kelen to. Waati min na ale b'a la k'a b'i labɛn k'a bɛ mugu ci, o y'a sɔrɔ anw ka sɔrɔdasiw, olu y'ale kabini yɔrɔ jan, sen fila cɛra ka bɔ a kɔrɔ, min ye a n'a ka moto k'a dafiri, k'a ka marifa k'o bɔsi a la. Maa kofɔlen ale kɔni na kɛ dugaw ka surafana ye bi bi in na Aguelhokkaw fɛ yen. Wulikajɔ ni cɛsiri, wolomasiri tabaw b'o baara la halisa Kidali n'a marabolo n'a tɛkundugu n'a bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na. Kidali dugu kɔni kɔnɔna fala, an ka sɔrɔdasiw tɛ yen han fo sisan, u ma don. Nka maa minnu b'a kɔnɔna na yen, u ko ko bɛɛ bɛ ka bɔli de ɲini sisan, sabula maa t'a dɔn armée bɛna na ni phase sugu min ye. Dugumacɛw labɛnnen, sanfɛcɛw labɛnnen, an bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka ɲɔgɔn filɛ sa. Ɲɔgɔnrili o de bɛ senna Kidali n'a marabolo la. Falaye, Ɲɔnɔ mara la, Dogofirikaw fɛ yen, a fɔra ma ko Bamakɔkura, bin taara kɛ yen ka nɛgɛ kanɲɛ 6 waati. Dugudenw ka lakali la, duguden 6 o ni tora ko in senfɛ. Maa dɔw joginna, olu taara ka taa n'olu ye Ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la. Wolomasiri tabaw yɛrɛ nana, u ni maa ninnu ye tɛgɛ kɛ ɲɔgɔn na ɛri 2 ɲɔgɔn ko. Dugudenw y'a jira sa k'a fɔ ko banbaanciwale ni wale kɛbaa tilara ka 5 don fiɲɛ na. Dugu dɔ bɛ yen ko Dunkala, u dɔw bolila ka taa yen. Min ye Dogofirikaw kɔni ye sa, ko fo pankuru o kana dɛmɛ kɛ nin ko in na, yaasa min ye banbaanciwale ni wale kɛbaa kan'u bali k'u ka sɛnɛ kɛ, sabula samiyaji ale dontɔ don. Mali wolomasiri tabaw halisa, u ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen, n'o ye irisilakaw ye Falaye, olu ye wulikajɔ kɛ Nɛgɛla Soribugu siraba min b'o kan sa, ka t'o bɛɛ lajɛlen larawulili baaraw kɛ. Mɔbili minnu bɛ yen, n'olu ye donita mɔbiliw ye, mɔbili minnu ye balota mɔbiliw ye, mɔbili minnu bɛ maaw ta, k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ, ani tajita mɔbiliw, u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka ɲɛ, k'a daminɛ Nɛgɛla la ka na Soribugu. Mali ale ni irisilakaw ka sɔrɔdasiw y'o baara kɛ bi. N'an bɔra wolomasiri tabaw ka gun kan sa, min ye ɲɔgɔndan ye, a bɛ fɔ min ma ko CAP, ni Ala sɔnna a ma, ntɛnɛn nata ale ka kan ka daminɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ fɛ a ba kɔfɛ, a fɔra ma sa ko Sumaworo Kante Banankabugu kalanso, a kan ka kɛ o kɔnɔna sigida 6nan na. Baara in ale bɛna na daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye CAP ye. Bamakɔ ani Mali fan 14 sa ka se ka min ye dingɛ kɔnɔnaw bɔ, fosse dingɛw k'olu nɔgɔw bɔ, o baaraw daminɛna bi. Kilomɛtiri 770, u kan ka o de saalo k'o ban pewu, k'o kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ nin wulikajɔ in senfɛ. Minisiriso min bɛ sigida lakana, sigida saniya, yiriwali kuntaalajan kunna, n'o ye Mariam Tangara, n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la, ale baara in kurunbonkarili kɛ bi Bamakɔ kɔnɔna na, Saba terrain ale fanfɛla la, sigida naaninan kɔnɔna na. Fala, an ka sifinw minnu bɛ bi, n'olu ye sɛgɛ fitininw ye sa, san 17, olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ. An bɔcogo ma ɲɛ han. Ɛ, fu ni fu, o kɔni ma ɲɛ. Fala ye aa, poule ye équipe saba ye. N'i ye ni i bɔko fɔlɔ kɛra bolokuru ɲɛ kelen, n k'o de ka ɲi. Ɔ, denmisɛnninw y'u garisɛgɛ fili han. U kɔni ye ballon ta sa, nka a terrain yɛrɛ ka dɔgɔ cogo min, aa, nin terrain nin, ne yɛrɛ ma supporter place yɛrɛ y'a la. Supporter sigiyɔrɔ yɛrɛ fan, tribune fan kelen de bɛ, o de ka ɲi kosɛbɛ. Nka n'Ala sɔnna a ma, an ka bɔ bɔli tɔw la, Fala ye, ee, u y'anw bila poule gɛlɛman na dɛ. Dimanche, an ni Tanzanie, Mozambique de bɛ jouer. O fana ye ngilɛdugu wɛrɛ, ngilɛdugu wɛrɛ ye tuguni. O kɔfɛ, han, araba nata, an ni Tanzanie bɛ sɔrɔ ka jouer. Donc anw ni Angola ni Mozambique ni Tanzanie, an de bɛ kulu kelen kɔnɔna na. An kɔni ka bɔko fɔlɔ in kɛra 0-0 ye. A tɔ tora tile 2 ye, n'an b'a fɛ an sen ka ye tulon tɔ la. Kɔkan kibaruyaw la, Fala ye, min ye fiɲɛkolo fantanbada dɔ, n'u y'o tɔgɔ kɛ ko Idar Paradise ye Indikaw fɛ yen, ale ye tiɲɛni kɛ koyi. Maa 56, o de ni kɛnɛ karabara. Min ye maa dɔw su donna, u fatura yɔrɔ min, k'u ka janajaw kɛ o kɛnɛ kan yen. Min ye baara in ye sa, a kɔni degun barika bonyana kosɛbɛ Indikaw fɛ yen. U y'a jira sa ko fiɲɛkolo fantanbada in ye nɛgɛkolo ni poto yiriw ni mɔbiliw ni so minnu bɛ yen, n'olu sanfɛla kɛlen don nɛgɛ yiri giriman sugu dɔw ye, Fala ye, k'a y'a bɛɛ fofo ka taa n'a ye. O de taara maaw sɔrɔ ka caman ni kɛnɛ karaba, dɔw yɛrɛ k'olu tɛ se ka ye fiyewu. O la sa, u y'u ka janaja kɛ a nɔgɔnin fɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. États-Unis kaw, olu ka maa min bɛ yen, n'o y'u ka secrétaire d'État ye, Marco Rubio, a ko nafa bɛ OTAN na tuguni wa, Fala ye? Ko sabula ko n'i y'a jateminɛ, nansarala jamana minnu bɛ yen, n'o ye Union européenne jamanaw ye, k'olu banna k'olu dɛmɛ olu ni Iran ka kɛlɛ la. U ka kɛlɛkɛ jɔyɔrɔ minnu bɛ yen sa, k'u ma sɔn. Min ye Marco Rubio ye, a ye nin kumakan in fɔ Fox News maaw ye, k'u bɛna na sɛgɛsɛgɛli kɛ, ko sabula ko min ye Espagne ye, o ye ko min kɛ olu la, u ni Iran ka kɛlɛ la, k'a tɛ b'u kɔnɔ han. K'olu kɔni ɲɛ tɛ nafa foyi la tuguni OTAN na, n'a tɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɛ kɛlɛko ta na sira fɛ. Siniwaw ka jamanakuntigi, ale wele bila Donald Trump ma, Fala ye. Trump bɛ taama la Siniwaw fɛ yen. Xi Jinping y'a wele sa k'a jira la k'a fɔ ko fɛnw bɛ fɛn na, Fala ye, futinɛ k'a man ɲi, balawu a man ɲi. Diɲɛ ba sigilen, u ka jagow kɛ, ka feerew kɛ, ka kumaw kɛ, ka to ka ɲɔgɔn ye kuma caman. Min ye Siniwaw ka jamana ɲɛmaa ye, a ka kuma ye tali kɛ o la. A ko bi, min ka di olu ye sɔrɔko ta nasira fɛ, jagoko ta nasira fɛ, u ni États-Unis ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, yaasa cogo min u tun bɛ cogo min kɔrɔlen, u k'a ta o dabada la. Ko nɔn tɛ, ko min ye girimanbaw ye, Fala ye, k'olu ka kɛlɛ kɔlɔlɔ man ɲi dɛ. Donald Trump ko k'a sɔnna a ka kuma ma. Fana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Siniwaw ye, u k'a dɔn k'a fɔ olu n'olu ka jago bɛ cogo min na, u fana k'a dɔn k'a fɔ k'olu fana ye Ameriki ye han, k'o bɛ ko in diya kuma caman. Ɔhɔ, bɛn kɔni kɛra min kan, jamanaba ninnu k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ, u yɛrɛ kana ji kɛ, u kana na tasuma wuli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Sini kɔni ye weleli kɛ o de la. Iran y'a jira sa ko ale bɛ Irisi fo kosɛbɛ Conseil de sécurité la, ko nin waati laban in na, u ka jamana ni jamana cɛ sira minisiri an'u ka jamana dankan Ali Bagheri, ale y'a jira sa k'a fɔ ko Conseil de sécurité la, n'o ye Nations Unies ye, ko irisilakaw jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ka taa olu kanu na, sabula u ka droit de veto, u y'o bila sen kan. N'o tɛ, Ameriki tun ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa, ka résolution dɔ labɛn min bɛna n'a to u b'u sago sɔrɔ olu la cogo min. Ko Irisi y'o min kɛ nin ye, Iran ko ka Irisi fo, ko sabula k'a bɛna ni basigi ye jamanaw kɔnɔ. Gana jamana y'a jira sa k'a fɔ ko tajibɔyɔrɔ dɔ b'ale fɛ yen, tajibɔyɔrɔ min n'a ko fanba talen don bi nin waati na, a bɛ irisilakaw bolo, k'olu bɛna u ka hakɛ ɲini a la, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 35, yaasa u ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min. Gana y'a jira sa k'a fɔ ko fo ale yɛrɛ de k'i sɛbɛ don a ka dugu jukɔrɔ nafaw ma. Contrat ni fɛn minnu kun sigira sen kan, o kɔni kun t'olu bɔ kosɛbɛ, yɛlɛma ka don o ko la. Nizeriyakaw fɛ yen, Nizeriya wolomasiri tabaw y'a jira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛw, olu kɔni ye min ye banbaanciwale juguwale kɛbaa maa 300, o bɔnɛ a ni na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o kɛra Adin Keyikaw fɛ yen. Waleya in kɛra jɛkulu minnu kɔnɔna na, u ka marabolo minnu kɔnɔna na sa, o ye Yobe ani Borno ye. Min ye Nizeriyakaw yɛrɛ, u y'a jira sa k'u ka wolomasiri tabaw kɔni banbaanciwale juguwale kɛbaaw ka dogoyɔrɔw, u ka maramafɛnw n'u ka kunnafonidi gafe minɛn caman, k'u y'olu filenkolon ci, k'o dakolon ci. Fɛn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Starlink, n'u b'o kɛ ka baaraw kɛ ka se ka maaw ka jaw n'u ka fɛnw ta ka kunnafoniw sɔrɔ, k'u y'olu bɛɛ lajɛlen kari k'u bɔ ka t'u bi ka tɛmɛ n'u sen fila ye. N'an bɔra Nizeriya, Afrique du Sud, ale jamana ni jamana cɛ sira minisiri, n'o ye Ronald Lamola ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Afrique du Sud kɔni bɛ ka yɛlɛ sanfɛ bi. Afrique du Sud kelen tɛ, jamana minnu bɛ yen n'olu kun kɛlen don bolokɔfɛ jamana ye, k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka sɔrɔ na sira fɛ bi, ko diɲɛ kan k'i kɔfilɛ o la koyi. K'olu kɔni ye jamanaw ye, jamana minnu bɛ yen bi, n'olu kɔni labɛnnen don k'a jira k'a fɔ diɲɛmaa la, wulikajɔ ni cɛsiri a sabatir'u fɛ yen, wa u ni diɲɛ bɛ se ka kuma, u bɛ se ka ɲɔgɔn dalaminɛ, u bɛ se fana ka falenw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma. O ka fisa u k'u minɛ bolokɔfɛmaa la. Nizeriya ni Maroc, olu bɛ labɛn na falayi ko min ye tajibondon kura ye k'o sigi sen kan, n'o ye gazoduc ye, a bɛ fɔ ma sa ko Afrique Atlantique. Jamana fila in kɔni ye a musaka ko ni a labɛnni cogo a n'a ko fɛn fɛn kan ka sigi sen kan, u y'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya. Min ye kilomɛtiri 6900, a kan ka o de boli farafinna kɔnɔna na. Sefa wari, dolari wari miliyari 25, o de kan ka don baara in na. Min ye gazi ye, ale ni pétrole litiri mètre cube o miliyari 3, a kan ka o de sama waati bɛɛ lajɛlen na, yaasa sugu bɛ se ka yakubaya cogo min. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, farafinna jamanaw caman b'u bolo nɔ a ko senfɛ. Madagascar furancɛla fanga ɲɛmaa, n'o ye Michael Randrianirina ye, colonel, ale ko sa ko ni Ala sɔnna ma, ko bɛna kalataw labɛn yanni san 2027 ka ban pewu. Nka yan'o cɛ, min ye sariya sunba sigili, o b'o sigi sen kan, ka fanga cakɛdaw k'olu sigi sigi sen kan, ka sɔrɔ ka jamanakuntigi kalata k'o kɛ san wɛrɛ, yaasa min ye u ka furancɛla fanga, ale fana bɛ se ka kun fori cogo min, sɔrɔdasiw olu ka u ta n'u bila dɔn. Diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min bɛ yen, n'o sigilen don gaziw ni tajiko la kɔlɔsili kunna ani kuranko falayi, a ko ko min ye avril kalo tɛmɛnen in na, k'olu ka taji maralen n'u ka kuran maralen, k'a jiginna dɛ. Ɲinan y'a san 35 ye, ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Kɛlɛ min kɛra Iran ni États-Unis cɛ ani Israël, ko kɔlɔlɔ de filɛ nin ye olu dala nin ye. U y'a jira sa ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ, nɔn tɛ kɔni diɲɛ kɛlen don ka kuran ni taji min mara, k'a jiginna dɛ. Minisiri min bɛ Irisiw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, n'o ye Sergei Lavrov ye, ale ye jalakili ta ka ɲɛsin min ye nansaralakaw ma, n'o ye Union européenne jamanaw ye, k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka maaw su yaasa u kana olu ka pétrole san, k'olu dun ka pétrole filɛ nin ye, k'a sugu ka di, a sɔngɔ ka di. Ko nka ko min ye bagabagali n'a ta bɛɛ, ko Inde kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ Irisiw ka pétrole san bi, a b'a san sini. Nansara jamana minnu bɛ ka baara k'olu fɛ, k'u k'a to u ka sanni kɛ, ko sabula o ka fisa u ka taa ta yɔrɔ la, yɔrɔ min na n'o sɔngɔ ka ca kosɛbɛ. Sergei Lavrov, ale ye o kuma lakali bi. Ɲininikɛla minnu bɛ yen, olu y'a jira sa k'a fɔ ko dugukolo fan dɔ bɛ yen falayi, ko jan ka to o la, sabula min ye faraliba belebeleba ye, u y'o lakɔlɔsi a fanfɛla in na, ko a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen, n'o ye Zambie ye, ko ko in bɛ sen yen fanfɛla de la. Terankaw fɛ yen, u y'a jira sa k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni, olu tɛ taa sigikafɔ la fiyewu ni États-Unis ye falayi, n'u ka laɲini minnu bɛ yen, n'o ye 5 ye, n'o ma ta ba la. A fɔlɔ ye mun ye? Ɲangini mun taara ka ɲɛsin u ka sɔrɔko ma, u ka wuli ka bɔ yen. Min ye u ka sɔrɔw ye, olu ka bila u ka bolo kan. U ye degun minnu sɔrɔ, u ka sara u ye kɛlɛ in senfɛ, wa u ka yɛrɛmahɔrɔnya, u ka lakodɔn détroit d'Ormuz kan. Ko n'o ma kɛ, k'u tɛ taa sigikafɔ ko kuma na han, ko sigikafɔ kɔni k'u t'o la. Irisi y'a jira sa k'a fɔ ko ale bɛna missile mun bɔ falayi, n'o ye missile min se ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye Sarmati ye, ko a sɛbɛn n'a bugunnatigɛw bɛɛ lajɛlen, k'a y'a ci diɲɛ jamanaba bɛɛ lajɛlen ma, u ka bɔ a kalama. Min ye missile in ye, a lajɛli k'o baara kana na bali maa si la, ko bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛn in fana sɔrɔ, k'u kana na t'u jɔ k'a fɔ ko o ye nucléaire ko fana ye tuguni, k'u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Gana jamanakuntigi, n'o ye John Dramani Mahama ye, ale ye a jira sa k'a fɔ k'u ka jamanaden minnu bɛ yen bi, ni o ye Ganakaw ye, maa 300 ɲɔgɔn na, n'olu bɛ Afrique du Sud ni degun b'u kan, ko olu ka segin ka na. Pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen, k'a bɛn'o bila ka t'u nɔfɛ, u bɛ se ka segin cogo min na ka na u faso la, ka na baara kɛ, yaasa u ka bɔ nin degun in na. Farafinnakaw ka kelenya banki min bɛ yen, o banki ale kɛlen don bi ka sefa wari, dolari wari miliyari 50 ɲɔgɔn ko k'o lasago, a bɛna na baara kɛ n'o ye. Waleya in kɛra sa ka kɔn min y'u ka lajɛ belebeleba min kan ka kɛ Égyptekaw fɛ yen, n'o ye assemblée générale ye. Banki n'ale bɛna sigi, n'ale sigira farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Yɛrɛmahɔrɔnya sinsinni ani jago kɛli ale ni sɔrɔ kɛli, banki ka baara bɛ tali kɛ o la. Falaye, n'an bɔra kɔ kan, an bɛ segin ka na yan an yɛrɛ fɛ yan, farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ, ko Aigle ka entraîneur kura bɛ ka ɲini han. Maa 28, n'o ye dege karamɔgɔ ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan ni diɲɛ fan 14, k'olu taar'u ka sɛbɛn da han. E ta b'a la, e ma sɔrɔ n tɛ n yɛrɛ entraîneur kɛ koyi, n ma bɔ a kalama dɛ. A y'a sɔrɔ n bɛ Burukina, n tɛ n kun bɛ n ka dossier da. O maa tɛ ko cogo dɔ ko Falaye, ninnu bɛ se ka taa nin, u bɛ to nin lugubɔ lagawali la ka ɛ n'o tɛ entraîneur sa sera nin na, karisa na i n'an ka kuma, nin de b'an bolo, an bɛ nin sɔrɔ, nin de se b'an ye, i n'a bɛ kuma, i b'a ta. Mais nin weleliba in bɛ mun ɲɛ? Nafa foyi tɛ nin na. Ka maaw wele dɔrɔn, dɔw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ olu kɔni donna nin na, olu t'a sɔrɔ. An na ɲɔgɔn ko an bɛ nin sɔrɔ cogo di? Han, ko CAF yɛrɛ ka fɛn dɔ bɛ ani FIFA ka fɛn dɔ, ko kapa wa mun, ko n'o t'i bolo, i t'i don a la. A troisième, an taara quatrième degré de, olu bɛɛ bɛ fɛn min na. Ɔ, ne dun ɲɛ bɛ anw ka yan dege karamɔgɔ dɔw la, olu ma deli ka hali carré kɔnɔ kupuba ninnu ta, hali olu ma coupe Locadibu ta, kuma tɛ championnat deuxième division ta. Olu wele ka t'u ka papier da. Falaye, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Nka an ka bɔ nin kɔnɔ ni wari min b'an bolo, an teri siraw, an balima siraw ani an ka dɔnbagaya sira minnu bɛ yen, an k'a lajɛ entraîneur min bɛ yen n'a bɛ se k'an ka baara kɛ, an ka wuli ka s'a ma. Karisa, nin de bɛ anw bolo. N'o tɛ, nin weleli in tancogo la tan, nin tɛ foyi ye. Nin t'a yira ko jɛlenya don, nin t'a yira ko tilennenya don, parce que a b'aw to nin, a bɛ taa dɔ ta ka na tuguni, mankan bɛ wuli, a bɛ k'a kelen ye. Ayiwa, Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. An ka bi kibaruya bɛ kuncɛ ni min ye, o man di kosɛbɛ, Falaye. Apollinaire Compaoré, Apollinaire Compaoré, Burkinabé don. Falaye, sɔrɔ yakubaya belebeleba, ale yɛrɛ tɔgɔla banki sigilen don a bolo Burkinakaw fɛ yen. I ɲɛ b'an ka Telecel min na, n'i ye Telecel tɔgɔ mɛn diɲɛ fan o fan, Apollinaire ale de ta o ye. Wa jago k'a daminɛ duguma fo sanfɛ, ale de b'a bɛɛ lajɛlen na Burukina ani an fanfɛ jamanaw caman na. Ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la bi, a nɔfɛmaw n'a kanubaw n'a a ka maa minnu bɛ yen, wa min ye Burukinakaw ka bankibaw ɲɛmaaw ka taa se u ka jagokɛlabaw ma sa, u bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasalen don bi. Min ye Apollinaire ye, a ka denbaya yɛrɛ ko kɔni ye kibaruya in di k'a jira sa k'a fɔ ko a ka kalifa minɛna a la bana kuntaalajan senfɛ. Min ye Apollinaire ye, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sɔrɔ yakubayali la farafinna yɛrɛ kɔnɔ, Burukina yɛrɛ dɔrɔn tɛ. Ɔ, maaw kɔni bɛ ka kɔnɔli kɛ sa, janaja don mana fɔ don min. Nin bɛ dan sigi an ka su in na baabu la, baabu min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sini sɔgɔma jira la, nɛgɛ kanɲɛ 9, an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ kunna. Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Ala ka dugu ɲuman jɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra.